Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ Aga TV lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yɔrɔ jan mɔgɔ fara yɔrɔ sugu mɔgɔ kan kabini bɛɛ lajɛlen ka waati cogo ni waati barikama in na i n'a fɔ an y'a lase aw ma cogo min na ani an balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o de ye Aziz Tarawele an bɛna kuma fɛn min kan o de ye Mali problème ye a ma dogo aw si la k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya caman kɔnɔna la ka daminɛ kunun na fo kana se bi ma donc an b'a essayer ka bɔ problème in kɔnɔna la an bɛna folikan ta ka ɲɛsin a ma folikanw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna ɲininkali fɔlɔ min k'a la ale yɛrɛ ye jɔn ye dakuruɲa damadɔ a k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye o kɔ an bɛ don an ka babu kɔnɔna la Aziz salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Bismillah. N'a fɔra Aziz yɛrɛ ye jɔn ye? Bon o ɲininkali diyara n ye. Naam. N bɛ Aga TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye Aziz Boudel Bala Traoré. N ye Jaba kalanden ye n'a bɛ f'o ma ko étudiant. Étudiant. Voilà, université de Fass, Fass min filɛ kulu sanfɛ. N ye physique théorique kalanden ye. Alhamdulillah. Voilà. Bon n sigiyɔrɔ bɛnnen don Yirimajɔ ma. An bɛ fɛ k'a dɔn yalima Aziz ye furu kɛ wa? Non ma furu kɛ. Ma furu kɛ. Yalima kalanw banna walima kalanw ma ban fɔlɔ de? Bon ne kɔni bɛ kalan sira min kan. San 3 min bɛ kɛ bagi kɔfɛ n'o ye licence ye. Ne danna ye bon a kalan master bon a tɛ yan ten parce que ɲɛɲini kalan don yan ɲɛɲini tɛ ten tɔ. Donc a tɛ Mali la yan. Kalan ma ban fɔlɔ tiɲɛ tiɲɛna kalan ma ban. An bɛ dugawu kɛ Ala ka kɔɲɔw nɔgɔya. Amin. Ok an y'o faamu. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna ɲininkali fɔlɔ min k'i la Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔna la. Gɛlɛya in sababu ye jumɛn de ye ani solution jumɛn b'a la an bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna la cogo min na? Ok o ɲininkali diyara n ye. Bon a mɛnna i bɛ maa caman ye a bɛ kuma jamana gɛlɛya de kan. U bɛ gɛlɛya ɲɛfɔ bon dun tɛ foyi kɛ ka dɔ fara mɔgɔw ka dusukasi kan n'a ma ɲɛ k'an bɛ gɛlɛya la ka ban. An m'an ka jɔrɔ ni gɛlɛya an bɛ miiri sisan an bɛ bɔ gɛlɛya la cogo min na. Kosɛbɛ. I n'a fɔ zana dɔ la n'i binna kɔlɔn kɔnɔ i tɛ jɔrɔ ni kɔlɔn kɔnɔ bilen donc i bɛ jɔrɔ i bɔcogo la. O tiɲɛ. Maintenant an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo di? N b'a daminɛ yɔrɔ fɔ. N b'a ta sun na an bɛ taa quoi. Mɔgɔ kɔni tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a la ko jamana si tɛ taa ɲɛ n'i ka kan tɛ. O tiɲɛ. A tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o la. Ayi siga t'o la. Kan a bɛ adamaden de ko fɔ. Kosɛbɛ. N'an y'a fɔ an ka sariya la sisan ko anw ka kan tɛ ko faransɛw de ka kan bɛ yen o kɔrɔ ye anw tɛ yen. Ayi o tiɲɛ. Donc nafa tɛ anw ka adamadenya la. Kosɛbɛ. O de la an bɛ ɲɔgɔn faga ten tɛ ko si ye. A bɛ wuli cogo di sisan? Mali sariya kisɛ 25nan n'o ye article 25 ye a sɛbɛnlen n'o ye yɔrɔ min na ko le français est la langue d'expression officielle an hakili jɔnya yɔrɔ ye yen de. Donc n'i ye français bɔ yen ne yɛrɛ bɛ kumana kan min na n'o ye bamanankan ye ni jama fanba b'o mɛn k'o don o mana bɔ yen Mali siya fɛn fɛn bɛ a y'u bɛɛ ka kan lakodɔn langue officielle kɔrɔ foyi t'a la kan lakodɔnnen kɔ. Donc n'an y'o dɔn i b'a ye sariya bɛɛ bɛ na bamanankan na a bɛ na an ka kan tɔw la o ye Mali bɔlen francophone na i y'a ye o de la coup d'état kɛlen maliyɛnw ko k'u bɛ sariya lajɛ u ko ni Mali ma transition sigi k'u b'an bɔ français fɔ jamanaw fɛ. 91 coup d'état. Nin kɛra bandaw ye. Mun kɛra sisan. Hali Asimi sigilen u ko k'u bɛ Mali suspend ka bɔ francophone ka ɲɔgɔn ye o la mais maliyɛn caman t'an dɔn ko kan don parce que k'an to kan kan an tɛ se ka bɔ France bolo kɛcogo t'a la. Tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn. Farikolo jɔnya kɔni banna mais hakili jɔnya kan yɔrɔ don sabula i b'i hakili n'a fɔ kan de la. Donc n'anw bɔra francophone na o y'an bɔlen français ka jɔn jamanaw fɛ. Kosɛbɛ. I n'a fɔ Rwanda bɔra cogo min na Alger bɔra cogo min na o la wari min bɛ jɔn jamanaw kama n'o ye franc de colonie française ye n'o ye franc CFA ye Mali fana t'o dɔn tugun wari falen cogo filɛ sabula n'i ye kan min don i ka sariya la i ka wari bɛ na o kan na misali la Guinée ko olu ye France gɛn mais u ka sariya la sɛbɛnlen don ko le français est la langue d'expression officielle o de la u ka wari bɛ wele ko franc guinéen mais n'i ye Rwanda wari lajɛ a ma franc kan Chine ka langue officielle tun ye anglais a y'a bɔ yen ka u yɛrɛ ka kan ta i y'a ye o de la i b'a jateminɛ ko kan don Chine de ye Angleterre de Chine ni Ghana colonisé mais Chine taara ka Ghana to mun na Chine bɔra hakili jɔnya la a ye Angleterre ka arayi bila k'a yɛrɛ ka sira ta Iran bɛ ten donc ni Mali fana y'o kɛ sisan i kɔni b'a dɔn sariya tɛ falen mɔgɔ kelen tɛ se ka falen donc maliyɛnw de bɛnn'a kan k'u ka kan ye français ye an denw bɛ français kalan san 12 n'o ye bac ye baara kalan t'a kɔnɔ. Misali la denmisɛnnin bɛ taa fo kilasi 4 u bɛ taa muru tɔgɔ fɔ a ye tubabukan ka taa sɔrɔ depuis a ma taa école la a b'a dɔn n'o bɔra yen sisan
an bɛ kalan k'an ka kan na sira kura min kan ka taa Mali kalan na o de y'o ye donc a bɛ min kala b'a dɔn o de la jamana kanu tilala maliyɛn caman na wa n b'a fɔ mɔgɔw ka sigi a kan u ka ɲɔgɔn buruja in bɛɛ to a tɛ jamana don da la i y'a ye ɲɔgɔn juguya hasidiya ani ɲɔgɔn buruja in u k'a bɛɛ dabila ni Mali bɛ kalan k'a ka kan na denmisɛnnin fitinin k'a daminɛ san 1 ka taa san 9 jamana kanu bɛ kalan yen de Mali ye kelen a tɛ tilan Mali jɔnjɔn ye nin ye Mali fasa ye nin ye o bɛ fɔ denmisɛnnin ye yen mais n'o tɛ français mɛ sa o bɛ kɛ jumɛn ye fu a bɛ kɛ fu de n'i sera lycée la jamana ko kanu tɛ o de la an ka ɲɛmɔgɔ tɛ se ka jamana kanu u b'a fɔ k'an ka na an danbe o ma sariya t'anw yamaruya ka na an danbe ma parce que anw kan ka faransi danbe de ɲini k'a dɔn i m'a ye ni kalan nana an ka kan na i b'a ye mɔgɔ minnu bɛ sɛnɛ kɛ olu na fonction publique sɔrɔ ka fonction publique ti gulon français la bilen olu dun ye jamana baarakɛlaw ye maître ninnu bi heure 2 min kɛ ka leçon ɲɛfɔ français la ni denmisɛnninw t'a faamu u b'o ɲɛfɔ bamanankan na waati damadamani dɔrɔn denmisɛnnin b'a faamu a hakili bɛ bonya a y'a ye kan in de bɛ wuli ka bɔ sariya la mais a bɛ wuli ni jumɛn ye jamanadenw de bɛ bɛn a kan ka wuli fɛn in bɛɛ bɛ kan in dɔrɔn pe de nɔfɛ an bɛ nin munumunu bɛɛ la hali nord kɛlɛ tiɲɛ de don a bɛɛ ye kan in de a bɛɛ ye kan in de an bɛ jamana kalifa maa minnu na u b'i kan dɛmɛ o journal de 20 heures lamɛn kɛ a bɛɛ fɔ tubabukan de la tubabukan de don i yɛrɛ fa dugukolo kan i kɛra dunan ye foyi tɛ ni kan tɛ parce que n'i kelen ko k'i b'a kɛlɛ kɛ cogo dɔ la ni i ma faamuyaliba sɔrɔ a la i b'a ye k'i kelen tɛ se parce que jamana sariya de ko ten o de la u bɛ ɲɛmɔgɔ ko kuma min fɔ n b'a fɔ n bɛ segin a kan ɲɛmɔgɔ ko tɛ Modibo min ye yɛrɛma hɔrɔnya ta 1960 i y'a ye san 1960 Modibo ye yɛrɛma hɔrɔnya ta ni kan in fili de ye quoi i m'a ye Modibo gɛnna a gɛnna Musa o kelen Musa o cogo la ATT o cogo la ATT IBK n ka video la n y'a fɔ n ko ni Bandaw ni Mukutari Wade ma yɛlɛma n ko bɛ gɛn o tɛ Asimi fana nana donc an dun b'a kan halisa donc mɔgɔw k'a dɔn ko mɔgɔ ko tɛ k'u bɛɛ bɛ ka sariya min bato k'o de don en tant que ni sariya in ma bila fu de don fu de don parce que n'i ye sariya in bila bamanankan na sisan Mali constitution bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn bamanankan na bɛɛ b'a faamu i taara école la i ma taa école la bɛɛ b'a faamu o la jamana ɲɛmɔgɔ mana kuma jamanaden b'a dɔn min fɔra bɛɛ b'i ka kɛta dɔn bɛɛ b'i ka sariya dɔn an ka hakɛw ni fɛnw ye an b'a bɛɛ dɔn Mali sariya ko maliyɛnw ni ji ka kan ni kalan ka kan i m'a ye a tɛ ka kɛ nord la parce que n'i ti français ma a bɛ i n'a fɔ i ti jate quoi i yɛrɛ fa dugukolo kan i bɛ kɛ dunan ye parce que n'i bɛ France f'i ka français mɛn walasa aw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɔ Mali la sisan français t'a la jumɛn ye n bɛ a fili dɔ di f'i ma i ɲɛna o b'a fɔ ko denmisɛnninw niveau bɛ bin école la foyi tɛ dɛ denmisɛnninw tɛ ka français de mɛn français de fanga bɛ ka bin wa k'a jira ko niveau ko gulonnen tɛ français ko la mun na chinois minnu b'an ka pont da u tɛ français mɛn olu tɛ kuma français la i y'a ye ɔ olu dun b'an ka pont da an ka français mɛnnaw ma pont da donc an bɛ ka ɲɔgɔn taper ni kan in de transition mɔgɔw bɛ munumunu fɛn fɛn na u bɛ kan in de nɔfɛ ten mais u tɛ k'a faamuya o dɔrɔn pe de don n'o kɛra sisan o ye Mali yɛrɛ kɛlen k'a yɛrɛ don da la o la Mali musaka minnu bɛ taa France i n'a fɔ an ka sanu ka taa an ka wariw giriya mun ni mun o bɛɛ bɛ jɔ France da bɛɛ bɛ bɔ an ka wariko la o la o musaka na don maramafɛn na joona k'a di Mali militaire ma o na Mali lakana i y'a ye hali faransi entreprise privée olu de bɛ maliyɛnw jɔyɔrɔ ta k'u bila jɔnya baara la u fa dugukolo kan ka tila ka taa ni u tɔnɔ ye Mali tɔnɔ de bɛ ka labɔ o réseau in ti Mali ta ye canal Mali ta tɛ an ka sanu mɔgɔ caman b'a fɔ ko sanu b'an bolo fɛn bɛɛ b'an bolo olu bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko an ta tɛ yan kan min bɛ sariya la o kantigiw de ta don donc n'an bɛ fɛ ka kan ta ye fo an k'an yɛrɛ ka kan de sɛbɛn an k'an bɛrɛ don an yɛrɛ ka kan na o b'an yɛrɛ de ko fɔ quoi i y'a ye a bɛ kɛ an ta ye ten de o dɔrɔn pe de don e yɛrɛ k'a lajɛ Asimi y'a ka kuma fɔ bamanankan na mɔgɔ y'a faamu Choguel ye conseil des ministres k'a la mɔgɔ y'a faamu ne yɛrɛ bɛ ka kuma a la mais an siya ti bamanan o tɛ yan ɔ ka taa sɛbɛn français nɔ la dɔrɔn o kɛlɛma yɔrɔ bɛ ayi kɛlɛ t'o la donc a tun b'a ɲɛɲini de n'a ma ɲɛɲini o tiɲɛ kalan ka kɛ bamanankan na o nɔgɔya min bɛ n'a na o kun ye ne kelen de yan ayi non a nafa bɛ s'an bɛɛ de ma a nafa bɛ s'an bɛɛ de ma bon k'a jira ko jamanadenw sɔnnen don a ma mun na Mali n'i yɛrɛ bɔra dugu Mali kɔnɔ u b'a f'i ye ko Mali ka kan ye bamanankan ye tiɲɛ don an ko k'an ka n'an danbe o ma mais fili bɛ papier in yɔrɔ dɔrɔn de la donc o la mɔgɔw ka ninnu jaw cari mɔgɔw k'a mɛn sariya falenni min kan ka kɛ transition in kɔnɔ dɛ octobre kalo la an k'a fɔ u ka yen dɔrɔn falen dɔrɔn a banna
n'u ye yen falen sisan kɛlɛ in kun bɛ nin dɔrɔn de a bɛ yen de nordistes ka kɛlɛ lajɛ u ko de k'olu y'u ka hakɛ de laɲini jumɛn dɔgɔtɔrɔsow kalansow dunkafa o tɛ ani lakana an yɛrɛ fana mago t'o la i ɲɛ b'a la an bɛɛ mago bɛ fɛn kelen na mais anw lakodɔnnen de tɛ n'an ye an ka kanw don sariya la sisan ni ye recrutement bɛ kɛ docteur sira kan nordistes na taa anw na ta ni kalan na kɛ u na kalan anw na kalan u na lakana anw na lakana e y'a ye ni Mali y'o kɛ o ci kelen de fana bɛ se Guinée ma Guinée bɔcogo filɛ France bolo Burkina bɔcogo filɛ Côte d'Ivoire bɛ ten Niger bɔcogo filɛ Sénégal Congo Gabon Benin i y'a ye a bɛɛ bɔcogo de filɛ nin ye sabula hali ni ye jamana ta Asie jamana ninnu kan olu colonisera o Chinois ni fɛn ninnu olu marala o mais o bɔra mara kɔrɔ ni yɔrɔ jumɛn u ye farikolo ta bila ka hakili ta bila hakili jɔnya tɛ foyi ye i ka kumakan fɔ kan min na i b'i hakilinata fɔ kan min na dɛ o de bɛ jɔnya aw yɛrɛ k'a lajɛ n'i y'a ye Chine développé a développé n'a ka kan de a ma développé ni walikan ye a ka kan n'a fɔra ko adamaden bɛ sɛ mara denmisɛnninw bɛ ka sɛ mara tubabula ni fɛnw na mais 100 ans u bɛ t'anw ɲininka ko sɛ kasikan tubabukan na sɛ kasikan ɔ an dun sɔnna kan ko mɔgɔ kalannenw ye jamana ci ma ban ne yɛrɛ b'o kalannenw na o tɛ yan mais n nana ye de ko nkalon de don an ka bɔ a la ɔ denmisɛnnin fitininw fana b'o kalan kelen kɛ jamana bɛ jɔ waati jumɛn donc jigitigɛ bonya kojugu dɔw yɛrɛ ko kɛcogoya tɛ Mali la bilen ka taa sɔrɔ ten tɛ n'i ye Mali langue officielle bɔ na sɛnɛkɛla u m'a f'i ye k'u ka sɛnɛ kɛ k'o tɛ gulon fonction publique français la bilen donc u bi sɛnɛ kɛ kɛcogo la min ka ɲi i n'a fɔ n'an tun bɛ sɛnɛ kɛ kalan kan ka kan na sɛnɛkɛla min tɛ français ma a tun bɛ sɛnɛ kɛ a bɛ tiga sɛnɛ tigatulu usine bɛ tigatulu bɔ tulu tun tɛ gɛlɛya ko parce que gɛlɛya bɛ Côte d'Ivoire i y'a ye n'an m'an ka malo sɛnɛ k'a dun u ye malo kuntan bila ka na o kuma t'a la o la an yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw b'u jɔ u jɔyɔrɔ la minɛn bɛ ɲini ka d'u ma minɛn ko dɔrɔn de b'an ka kɛlɛkɛcɛw ni tubabu kɛlɛkɛcɛw bɔ ɲɔgɔn na minɛn ko dɔrɔn n'o tɛ o man fisa an ye o donc o b'a yira k'a fɔ ko minɛn de t'an ka sɔrɔ minɛn de t'u bolo donc minɛn in bɛ ɲini ka d'u ma et puis minɛn ninnu bɛɛ dilan kalan de bɛ yen n bɛ n da sɔn ka a yɔrɔnin fitinin dɔ f'i ye yelen kelen kelen min jɔlen filɛ nin ye anw na yelen min bɛ bɔ tile la ka se an y'a fɔ n ka video dɔ la n ko o fɛn bɛɛ ɲɛdɔnnen don o yelen yɔrɔ dɔ de bɛ yan o ye infrarouge mɔgɔ min y'o fundini jate o tɔgɔ de ye ko Isaac Newton donc scientifique y'a fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ lunette sugu dɔ ye u b'o di militaire ma ni dimi bɛ yen sisan a b'a infrarouge don fɛn fɛn bɛ fundeni bɔ a b'o ye donc a bɛ se k'a tigi tigɛ a y'a ye marifa ninnu a bɛɛ kalan de bɛ yen hali mugu min bɛ kɛ bali kɔnɔ n'a bɛ ci a kalan de bɛ yen donc anw ka na an ka kan na ni kalan in bɛ na a bɛɛ kalan bɛ na an ka kan na an fana bɛ développer ten de an bɛ fɛ ka taa de o la i b'a ye Mali yɛrɛ jɔrɔlen don ni gɛlɛyaba dɔ ye n b'o fana wuli sisan n'an bɛ kalan k'an ka kan na cɛ fara muso kan min fɔra école la bɛɛ b'a faamu aw bɛ bɔ a bɛɛ bɛ ka baara kɛ cɛ bɛ baara la muso bɛ baara la n'a ye ɲɔgɔn ta a bɛ ɲɔgɔn bonya donc ko violence basée sur le genre o bɛ dabila i m'a ye n ko n tɛ kuma Mali problème kan bɛɛ bɛ problème dɔn ale b'a dɔn ne b'a dɔn voilà bon constitution in dun bɛ min a filɛ cour constitutionnelle la ne bɛ Mali la yan AGA TV bɛ yan maliyɛnw bɛ yan maliyɛn bɛɛ k'a lamɛn u kana sigi ka élection kɔnɔ dɛ Niger m'a ka problème dɔn ko français in de nɔ don ko u bɔlen don u ka sariya la u ye élection k'a kan ni Mali fana y'i to i yɛrɛ ma ka élection kɛ a kan o kelen don an b'a la ni français in tun b'a la ta ɲɛ san 60 halisa an bɛ dɛmɛ ɲini na mɔgɔ miliyɔn 20 n'aw dayirimɛ sirila dɛmɛ la fɛn dɔ bɛ yen o man ɲi Japon ye mɔgɔ miliyɔn 126 diɲɛ bɔ min ka jugu bɔ min bɛɛ ye o jigira Japon kan fo den 2 o bɛɛra u wulila mais Japon bɛ kuma jɔn ka kan na a bɛ kuma u yɛrɛ ka kan na mɔgɔw fɛ ko n'i ka kan ta ko retard don minnu n'u ka kan ta olu ni an minnu bɛ walikan kan jɔn bɛ jɔn ye olu de b'an ɲɛ pewu a y'a ye yan bon min bɛ ka kalan école la kojugu tɛ hali bɛ jamana nɔgɔli filɛ nin ye propriété sanuya bɛ kalan école la mais denmisɛnninw t'a kɔrɔ dɔn u b'o leçon durusi i y'a ye ten de don voilà n'o tɛ foyi wɛrɛ tɛ jamana solution tɛ ɲini yɔrɔ jan mɔgɔ minnu bɛ gɛlɛya la aw ka gɛlɛya fura ye aw yɛrɛ de o de la n b'a fɔ n bɛ segin a kan maa minnu b'a la ko ka France gɛn n'an ye France bɔ an ka constitution na français a bɛ jɔn de kɔfɛ e ya ne ya olu fana ka kan de français min bɛ constitution hali a tɛ Asimi ko fɔ a tɛ Diko ko fɔ a tɛ maa si ko fɔ donc an kɔni b'a la ten quoi i y'a ye donc an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka ninnu vidéo cari a ka don mɔgɔw kunna an ka lakunu sariya falenni a ka falen a fɛ
i b'a ye n'a falenna sisan wari bɛ falen o tɛ wari minnu ka baara ni kan falenna jako an bɛ ka wari min don o fana bɛ falen a bɛ falen n bɛna f'i ye sisan ko fili ye kan de an b'a fɔ ko 2000 2000 o ye français la o bɛ wele ko 10 000 français la 10 000 e k'o taara di bamanankan na o kɔrɔ ye ko 5000 o ye 5000 de français la 5000 bamanankan na 2000 a tɔ 8000 an b'a fɔ ko o bɛ faransi bolo anw de dun ko k'an ka kan ye français ye sariya la ka tila ka ban ka français fɔ k'an tɛ se ka kɛ walimɔgɔ ye ne ko an ka français bɔ yen siɲɛ kelen n'a ye français bɔ i m'a faamu hali kɔsa in na Japon ye dɛmɛ di Mali ma mɔgɔ miliyɔn 126 olu de bɛ malo sɛnɛ f'u k'u yɛrɛ labɔ ka tila ka na a saraka di Mali ma Chine ye mɔgɔ miliyari 1 ni miliyɔn 400 ani 26 Mali sero ya mais Chinois balo cogo ka ɲi ni anw ta ye an ka dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen fɛn dɔ bɛ yen yanni tubabukan mɛnnaw k'a kɛ ni président kumana ou bien ministre u b'o kumakan lamɛn k'o ɲɛfɔ bamanankan na ou bien filakan na ka fundeni don jama na k'a ɲɛsin ɲɛmɔgɔ ma ne ko n k'o bɔ yen an bɛɛ ka kuma kan kelen na ten n'an kumana kan kelen na an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya an bɛ ɲɔgɔn faamu Sadi y'o de fɔ k'an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko n'o tɛ ko ni bɛɛ tori ta fan ko Mali bɛ kɛ Somali ye o dun ye tiɲɛ de donc Mali k'i teliya ka ni yɛlɛma Burkina ka tugu an kɔ i ɲɛ b'a la bɛɛ ka hɛrɛ gulonnen ɲɔgɔn na jamana mɔgɔ bɛɛ kelen fɛ nin ye sɛgɛbagatɔ ye a nege tɛ faamaw la duguma mɔgɔw yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ an tun t'a dɔn ko kan de y'an bɔyɔrɔ ye est-ce que nin ye mɔgɔ ko ye mɔgɔ kelen de ye sariya sigi donc président mana falen cogo o cogo u bɛɛ bɛ na a ta faransi ka dabada ma faransi denw ka sariya de don parce que français min sɛbɛnlen don o de y'a kɛ français ye français n'i y'a bɔ sariya la dɔrɔn a banna an ka fɛn bɛɛ bɛ an bɛ segin an yɛrɛ ma sisan jamana bɛ ɲɛ o taaɲɛ tɛ taa fɛn min kɔ f'an k'o don kɛ mais mɔgɔ kana jigin ɲɛmɔgɔw la u ka ɲɛmɔgɔ jalakili dabila denmisɛnnin min bɛ école la bi n'a bɛ 8e na a t'a dɔn ko 2035 k'ale bɛ se ka kɛ cadre ou bien 2040 a t'o dɔn a t'o miiri yɛrɛ n'a kɛra cadre ye ka to français kan a b'a bila kunna ale ye nin poste sɔrɔ français de nɔ don poste in dun tɛna minɛ a la k'a sɔrɔ a bɛ poste in na a bɛ ka kuma bamanankan na ka ban i y'a ye donc cadre ninnu donna la depuis fitinin quoi donc i t'a dɔn ko kojugu de i b'i lamɔ n'a ye de donc an bɛ ɲɔgɔn bilasira de an b'a wuli ka bɔ yen comme u b'an ka kanw mɛn ka ban a banna an bɛ kalan k'an ka kan na o la ni min bɛ fɛ ka anglais mɛn i b'o mɛn joona n bɛ misali d'i ma sisan yelen tɛ nin ya denmisɛnnin t'o dɔn yan'a u k'o kalan français la ko lumière ka sɔrɔ ka t'o kalan tuguni ko light u bɛ temps ta an bɛ fɛ ka taa joona a ye français bɔ yen n'i ko yelen dɔrɔn anglais la light a banna bi taa so anglais ko cogo di I go home finish i y'a ye Rwanda ye anglais mɛn ten de joona mɔgɔw ko ko Rwanda ka langue officielle k'a ye français bila ka anglais ta non Rwanda ka langue officielle ye kin Rwanda de o la u ka wari ye ko amafaranga tɛ anglais ye o i y'a ye mais will anglais d'u ka langue officielle fɛ walasa u k'a mɛn joona an k'an ka kan tan tɛ ban n'a ye kan ta sisan an bɛ a banna o dɔrɔn farafinna bɛ i m'a ye farafin bɔlen don da la foyi tɛ nin tɛ ni min tɛ ka français don da la a ka sariya la o kɛlen don ka anglais don da la ka taa sɔrɔ n'u ka kan mɛnlen don i bɛ se k'o mɛn o la français bɛ kalan école la i n'a fɔ anglais ni arabu ni allemand bɛ cogo min na quoi français bɛ kalan ten i y'a ye ten de don ten dɔrɔn pe de don hakilina in ba caman bɛ yen an kɔni bɛ mɔgɔw lakunu n'a ye i ɲɛ b'a la hali m'a fɔ sɛbɛnni tɛ n bolo parce que n yɛrɛ ka hakilina dilannen don ka fara fara ɲɔgɔn kan mais n y'a ye jamanadenw fana ka laɲini dɔw ye o tiɲɛ voilà donc a bɛ se ka kɛ hali don nataw la tuguni an bɛ dɔ wɛrɛw san an b'olu ɲɛfɔ an bɛ Mali de kɔnɔ n'an ma na k'an ka jamana an b'a kɛ jɔn ye an b'a k'an yɛrɛ de a banna o bɛ sɔnni sigi fɛn minnu kan ko jogojuguya de ye jamana tiɲɛ ne ma sɔn olu kuma olu ma mun y'anw jogo tiɲɛ maa ni jogo tɛ bange o n'an bɛ taa kalan école la de adamadenya yɛrɛ taga sira ɲuman ye min o bɛ kalan kun école la n'i tɛ kan mɛn o kalan ye fu ye donc so kɔnɔ a bɛ f'i ye k'i kana sonyani kɛ école la a bɛ f'i ye k'i kana sonyani kɛ mais n'i tɛ école ta mɛ n'i nana carré kɔnɔna tɛ kalan kɛ yɔrɔ ye o ye kalan labaarakɛ yɔrɔ de n'i nana carré kɔnɔ e t'a dɔn sonyani ka ɲi a ma ye donc an bɛ to an yɛrɛ ma ye ten ɲɛ tɛ mara tiɲɛ cogo la olu mɔgɔw ka ni adamadenw yɛrɛ de tɛ kalan k'aw ka kan na aw tɛ ɲɛɲinini kɛ aw hakili minɛlen don wa tuma bɛɛ aw mɔgɔ minnu ka kan b'aw ka sariya la aw sen dalen don olu sen da nɔ la e m'a ye faransi militaires bɛ Mali militaires ɲɛ nord la parce que faransi militaires bɛ maliyɛnw yɛrɛ français bɛ maliyɛnw ɲɛ u ka sariya yɛrɛ la donc n'an ye u ka kan bɔ an ka sariya la u ka militaires bɛ bɔ an ka militaires ɲɛma u ka kalan fana bɛ bɔ u ka kan bɛ bɔ an ka kan ɲɛma u ka wari n kan ka wari bɛ dilan faransi de maa tɛ dun yen français fa tɛ dun faransi o maa bɛ dilan yen nɔ o kɔrɔ sisan
ma fi ngante ya janfa bola kuma daminɛ nya fi ngante wante janfa bo ko la woni mɔgɔ minnu ko kante kan do Iran tun ma anglais fɔ awa kuma fɔ a mana y'a bila parce que a bɛ se ka développer cogo min na voilà parce que n'i ka kanta i kan ka fɛn min kalan k'a dɔn san 10 i bɛ taa sɔrɔ i bɛ se k'o dɔn san 1 misali la denmisɛnnin bɛ bɔ première année la a bɛ taa se fo 8e san 8 kalan na i bɛ taa basa tɔgɔ fɔ a ye tubabukan na ko marigoya o tɛ fu ya mais depuis a fitinin a t'a dɔn a b'a dɔn i bɛ taa fɔ université la u bɛ taa f'i ye ko n'i ye ressort ta a lankolon janya dɔnnen don n'i ye doni sigi a la a bɛ janya dɔɔnin donc janyanin bɛ fara kan k'i k'o jate i y'a ye hali mathématique ka gɛlɛya denmisɛnninw ma kan de don u ti kan de mɛn addition o ti kafoli ya 5 ka fɔ 7 la o ti 12 ya o 12 ye dɔbɔli o ti moyen o moyen ma fi ngo kan dɔ kan no olu dun ka tubabu ni rusi ninnu ka mɔgɔ kalannenw bɛ ɲɛɲinini k'u ka gɛlɛyaw kan ka wuli anw bɛ t'olu ka furaw ta kan bɛ n'an yɛrɛ furakɛ o tɛ ɲɛ ne miirila i ka sendimi kan k'a wuli ka fura sɔrɔ a la ne man ka tɛ ka sendimi fura ta ka na kɛ n ka ɲɛdimi fura la i miirila cogo min na dɛ ne b'o miiri cogo de kɛ ka fura sɔrɔ n ka ɲɛdimi na ten de don a banna e ma ye an bɛ taa fɛn caman caman ta faransi ka na a tɛ ɲɛ hali n'an y'an ka kan ta kariti ɲina ko gɛlɛya bɛ dabila a bɛ dabila donc anw bi baarada dayɛlɛ France ka chômage kɛ an yɛrɛ fɛ yen ni carte ɲina tun bɛ dilan yan nɔ maliyɛnw yɛrɛ ka denmisɛnninw formelenw b'a dilan dɔ tɛ bɔ chômeur la a bɛ bɔ a la baden de bɛ bɔ a la fiche individuelle ko bɛɛ bɛ dabila baden yɛrɛ de bɛ bɔ a la o t'o ye n'an ka wari ninnu tɛ dilan France bilen an yɛrɛ jɔlen don n'an ka wari hali fo biye ko kuma bɛ dabila ayi a bɛ bila yɛrɛ i y'a ye réseau n'o kɛra gouvernement ta ye musaka min bɛ labɔ ka taa Faransi entreprise privée in tɔgɔ la n'o tun bɛ jigin jamana yɛrɛ budget kɔnɔ informaticien tun bɛ baara sɔrɔ i y'a ye canal jateminɛ dɔrɔn canal bɛ balo la kan dɔrɔn de la a bɛ diɲɛ image la ye anglais ni japonais ni fɛnw na dɔrɔn k'a traduit français la k'a feere a ma banna n bɛ misali fitinin d'i ma sisan ni mɔgɔ miliyɔn 10 mɔgɔ miliyɔn 10 an k'a kɛ ten miliyɔn 10 n'o ye abonnement 5.000 ta kalo kelen dɔrɔn a bɛn 50 milliards ma 50 milliards m'a fɔ min ninnu b'a ta 2,000 2,300 dɛ 1,000 1,000 i m'a ye o 5.000 o ti 5,000 ya kan tɛ kan don mais est ce que ni anw sɔnna nin ma Choguel bɛ se ka ban k'a ti wuli ya a ti bamanankan mɛn a b'a mɛn bamanankan mɛn M5 ka marché dun o tun t'a fɔ bamanankan na o tun b'a fɔ bamanankan de la ko in tɛ yɔrɔ si bilen dɛ papier in de kɛlen don k'a minɛ parce que ni papier in lana an ka kan na sisan école bɛ kɛ bamanankan na a tɛ munumunu yɛrɛ an yɛrɛ b'a dɔn c'est automatique wa maître yɛrɛ ko ten ko denmisɛnninw tɛ ka français faamu mais maître ma bon n'i ma fɛn ɲɛɲini ma ɲɛɲini o de don fɛn in bɛ constitution dɔrɔn de nɔfɛ donc maliyɛnw k'u hakili an bɛɛ k'an sigi a kan u ye duwawu min don jamana y'a minɛna i y'a mɛn a minɛna mais an yɛrɛ de kan ka labaara a bɛ i n'a fɔ n'i ko ko ala kan ka seli minɛ o y'a sɔrɔ i yɛrɛ seli la dɛ ala ka mali ta ɲɛ an ka mali ta ɲɛ sira ta a bɛ taa ɲɛ sisan an yɛrɛ de k'an jɔ an jɔyɔrɔ la donc 80 sɛbɛ sira ta sisan a bɛ taa ale bɛ taa ɲɛ u b'a fɔ ko dɔw ka faamuyali ka suma dɔw ta ka teli o si tɛ kan in de don a ma se i ka taa mɔgɔw ɲininka suguba la k'a bɛ ka feere kɛ kan min na o bamanankan tɛ ne t'o mɛn ni ne ye nin fɔ anglais la hali bi tun b'a sɔrɔ e tun ma ne wele parce que ne y'a fɔ bamanankan de la a partage la e y'a faamu i ye n wele ni tun y'a fɔ anglais la a faamuyabaga tun bɛ dɔgɔya bon ni jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔw tɛ kuma kan kelen na a yɛrɛ k'aw yɛrɛ kan o dɔrɔn pe de don fɛn in b'o dɔrɔn de nɔfɛ an k'an ka kan ta e ma ye Rwanda ka kan ta a bɛ Android dilan Android a b'a dilan munna an ma se k'a kɛ an b'an si bɛɛ kɛ kan kalan na ye ten ka bɔ ka na kɛ waso ye ɲɔgɔn na français fɔ ni minnu n'i bɛ français mɛn a ka ɲi kɛ mais jamanadenw aw ka dayirimɛ ka gulon walikan na aw tɛ taga ɲɛ ala nɔ bɛ na ayi ala nɔ tɛ na nin y'an yɛrɛ de ka ko ye sisan an ka nin kɛ sɛnɛ bɛ kɛ sa a bɛ ɲɛ bagan maralaw ka ta u bɛ bagan mara i b'a ye ko bɛɛ bɛ ɲɛ sisan an ka fɛn bɛ kan dɔrɔn de bolo wa n b'a fɔ n bɛ segin a kan marche tɛ nin ye wɔyɔ tɛ faransi gɛncogo filɛ simple an bɛ munumunu fɛn fɛn na nin dɔrɔn pe de nɔ donc n'a ye kan in bila o de ka jugu faransi ma a banna an tɛ ka kuma i ka kan na faransi yɛrɛ b'a ye kan dogola ale la a banna o dɔrɔn de don o la a da bɛ bɔ an ka fɛn bɛɛ na faransiw bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko tubabulama bɛnbɛnbɛn siri farafinna contre la farafinw b'u yɛrɛ ka tɔɔrɔ de kɔnɔ an yɛrɛ de bolo ma sɛbɛn n'an ka politicien dɔw b'u fɛ k'u yɛrɛ koja mɔgɔ ye u bɛ wuli ka kule ni Macron ye a bɛ sɛbɛn wagati min na Macron tun tɛ yen mais o politicien ninnu tun bɛ yen donc u m'a dɔn ni fili kelen in de bɛ yen wali ni an ye élection kɛ n'an nana kan o kelen don donc o la an t'a wuli en tant que an ma nin yɔrɔ in bɔ yen o de don a tɛ ɲɛnabɔ
n'a bɔra yen nɔ ne tɛ ka kuma bamanankan ma dɔw b'a fɔ minnu bɛ siya ko fɔ n bɛ n da don yɔrɔnin na dɔɔnin quoi siya ta ti problème ye i y'a mɛn hali Russie kan ka ca ni kan 50 a bɛ taa fɔ kan 100 ɲɔgɔnnaw la n'i ma fili mais jama fanba bɛ Russie mɛn a takun kɛra o de mais u ka kan si ma tunu komi an fana bamanankan mɛnna ka ca a ye bamanankan bila ɲɛfɛ a ka kan tɔw dugukɔla ka na surakaw yɛrɛ b'a dɔn bamanankan mɛnna ka ca n'u ka kan ye filaw b'o dɔn mais o kɔrɔ tɛ ko bamananw siya ka ca n'u ye dɛ u ka kan de mɛnbaga ka ca a banna donc an k'o ta an ka baara kɛ n'a ye a bɛ fɔ cogo min na an b'a sɛbɛn ten n'i ko sisan ko Mali français tɛ o Bamako français tɛ Baramuso i ta i ka ko ye français tɛ Mali ye kelen a tɛ tila an b'a sɛbɛn ten donc ni kan wɛrɛ ka di min ye o kalan salam gidɔrɔndalaw ka taa baara t'u la u bɛ gidɔrɔn da u b'u janto a la kuma an ka fɛn bɛɛ dalen don saraka ma parce que anw tɛ yen n'aw tɛ yen a tɛ foyi kɛ saraka de bɛna d'aw ma ten dɔrɔn de don la faamuyara ok an bɛ taa ɲɛfɛ ɲininkali damadɔw bɛ yen ɲininkali fɔlɔ ye min ye kɔsa in na an y'a ye Faransi tun y'a jira k'a fɔ coopération mun ni Mali sɔrɔsiw cɛ k'u y'a suspend a sababu ye jumɛn ye filanan fana ye min ye ne ma mun faamu ne kɔni ma papier ye k'a fɔ k'u y'a sɛbɛn k'a fɔ k'u ye coopération tigɛ u ni Mali sɔrɔsiw cɛ donc n bɛ fɛ i ka walawalali dɔɔni di anw ma o yɔrɔ o kɔfɛ mun fana bɛ na anw nɔfɛ o de ye mɔgɔ dɔw wulilen don k'a jira k'a fɔ ko Russie kana an ka faso Maliba la e hakilina ye mun y'o la voilà bon i ye ɲininkali laban min kɛ n b'o yɔrɔnin jaabi komi o ka teli ni adamaden bɛ fɛ i ka ko ka k'i sago la i yɛrɛ k'a kɛ ni Faransi nana a bɛ wo min datugu ni Faransi taara wo kelen bɛ yen ni Russie fana mana na o bɛna wo min datugu ni Russie taara wo kelen don o tuma an ka armée kun ye mun ye sisan Russie bololankolon tɛ ka na koyi m'a fɛ n ko minɛnko de b'u la a ye minɛn ɲini ka d'u ma a ka denmisɛnninw la recruter c'est tout dɔ bɛ bɔ juin la sisan o to ya donc Faransi ka taa Russie ka na o t'a ɲɛ ye mais yanni ka tɛmɛ recrutement ye an b'an da don o yɔrɔnin na jamana ye recrutement a kuma ka ca dɛ u b'a ɲɛ f'i ɲɛna en tant que i ma wari sara e tɛ taa voilà vis-à-vis o bɛ f'i ɲɛna min bɛ na n'o ye halisa u ye jamana ye recrutement a gulonnen don français ko de la donc n'i ye français kalan fo ni san hakɛya n'i ma baara sɔrɔ i bɛ na n ka bɛ ɲɔgɔn bila suyɛni na ten de an ka n'an ka kan na o la i b'a ye adamadenw bɛ baara kɛ a kanu de kama sisan maa anw bɛ baaraw kɛ de ko n bɛ wari sɔrɔ a la n'i yɛrɛ ye wari yira farafin na ne yɛrɛ ye farafin ye dɛ an hakili bɛɛ bɛ ɲagami ka taa sɔrɔ an bɛ ɲina ko wari dilan usine bɛ yen i n'a fɔ coton dilan usine donc Faransi ka taa Russie ka na i ye ba falen ba la bɛɛ b'a de u si tɛ na n'u tɛ n'u ka fɛn imposer o tɛ ɲɛ o Russie yɛrɛ est ce que Russie ye Europe gɛn k'i jigi da dɔ de kan ayi an b'an jigi da an yɛrɛ de kan an bɛ wuli wa an bɛ wuli dɛ Japon ma wuli yan Russie ma wuli yan Faransi yɛrɛ ma wuli yan mun b'anw na o de la mɔgɔw ka misali tali dabila jɔn jamanaw kan quoi ko Côte d'Ivoire bɛ ka taa tan a bɛ ka taa tan an bɛɛ ye jɔn jamana n'i bɛ bɔ jɔnya la kana misali ta jɔn kan misali ta hɔrɔn kan maintenant i ye min fɔ an suspend na alerte info la ne yɛrɛ y'o sɔrɔ ko parce que ko coup d'état fila kɛra a bɛ ten m'a fɛ n ko in bɛɛ bɛ munumunu kan in de nɔfɛ Faransi da don kun an ka sariya la an ka ko la parce que o y'an ka sariya de la o accord de défense min bɛ Mali ni Faransi cɛ Assimi ma signé o Assimi nana sɔrɔ a bɛ yen an tɛ ka kan in de faamu hali ni jamana ci kan nana français la constitution bɛ sɔn a ma parce que a bɛ français la i m'a ye accord d'Alger tɛ ka se ka labaara mun na a kuma cayalen don parce que a signé wagati min na mɔgɔ minnu y'a signé o tun bɛ min donc français de y'u dun mais accord d'Alger a kɔnɔfɛn maliyɛnw ma faamu hali bi u k'a kɔrɔfɔ bamanankan na hali ni maa min ma taa école la i bɛna dɔn n'a kan ka kɛ n'a man ka kɛ i b'a dɔn o de la tuma dɔ la Mali u bɛ Mali fɛn caman fɔ ne tɛ hali n tulo jɔ a kɔrɔ n b'a fɔ aw ɲɛna fana jamana gɛlɛya nin a kana lamɛn mɔgɔ fɛ n'o tɛ a b'aw dusu kasi fu a bɛɛ bɛ yɛlɛlan de nɔfɛ n'i bɛ fɛ ka yiri jugu faga n'a bolo ka bon ka n'i fanga gu a la a tigɛ minɛ ɲini i k'a ju tigɛ yiri bɛɛ bɛ bin siɲɛ kelen a banna n'o tɛ Faransi b'a fɔ k'a b'a ka opération suspend a b'a baara jɔ a bɛ tila k'a baara kɛ e y'a ta la u b'a yira n'an ta tɛ quoi u sago b'u yɛrɛ la an ka dugukolo kan parce que n'a bɛ kuma kan kelen na o kɔrɔ ye k'aw ye kelen mais yɛrɛ yɛrɛ la aw tɛ kelen n'o tɛ an bɛ an si bɛɛ kɛ k'olu ka kan kalan mais mun na visa b'an cɛ non man ka kɛ olu kɔrɔ sisan u bɛ euro dun an bɛ franc CFA dun an tɛ kelen an ka bɔ bani hali ni tɔw ma bɔ dɛ Mali ka bɔ bani san 5 dɔrɔn tɔw bɛ tugu an kɔ o dɔrɔn de don an bɛ munumunu na o dɔrɔn peere nɔfɛ voilà komi wagatiw n'a fɛnw an bɛ bɛn n'a dɔ ɲɔgɔn na wɛrɛ ye wagati kɔni sera ka ban o miniti 30 de b'an bolo kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Mali faamaw ma bon ne kɔni b'a fɔ Mali faamaw ye ni Mali ko don u kana élection kɔnɔ dɛ maa minnu bɛ ka gosili kɛ ni élection ye u k'u to yen parti politique mɔgɔ ninnu bɛɛ tɛ fɛ k'u bɛ président yan u ka fara ɲɔgɔn kan u ka société civile wele ka militaire wele ka denmisɛnninw wele hali ni ne wele ne bɛ sa an ka taa ka sigi ka kuma min ka ɲi k'o ta min man ɲi k'o bila concertation nationale ɲɔgɔnna ye nin bɛ transition cɛ yan
ni bɛ Asim bɔ transition président la ni bɛ maître ka fonction publique minnu la mɔgɔ tun t'a dɔn ko jamana solution ye nin de papier jalan adamaden ma papier dilan a dilan a bɛ se ka wuli o dɔrɔn bon ne b'o dɔrɔn de fɔ jama k'a faamuya dɔrɔn a bɛ yɛlɛma jamanaden wulila ka taa président kuturu gɛn kuma tɛ papier faleli ma voilà o dun nkalon b'an ka sariya la o de la an bɛ nkalon na o de la an ka diɲɛ yɛrɛ kɛra nkalon ye n'an y'a wuli an bɛna tiɲɛ kan o la ni min fɔra dɔrɔn bɛɛ b'a faamu a banna voilà o kuma laban de bɛ ne bolo ka fɔ alhamdulillah an balima lajɛlikɛla an b'o bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yɔrɔ jan mɔgɔ fara yɔrɔ sunumɔgɔ kan ka bɛn nin bɛɛ lajɛlen ka waati cogo ni waati barikama in na ani an balimakɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o de ye Aziz Traoré ni sanfɛ kalanden don alhamdulillah ɲininikɛla don an da tun bɛ mun na o ye Mali gɛlɛyaw ani solution min b'a la a bɔra ka o ɲɛfɔ an ɲɛna an b'a jigin aw ye faamuyali sɔrɔ a la ni Ala sɔnna ma an tɛna dan nin ma wagati nataw la an bɛna wele a bɛna walawalali tɔ di an ma i komi a bɛɛ ma se ka kun miniti 30 kɔnɔna la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh